Sama mone bi malion joro na kunu hamina kodo. Odila sama mone ma fen faraka wari chili musaka uka. Wa aka nogoni mali wari chisiro be. Amada o made. Sama mone bi do fara ode kuna warika. Ni wari bonisi. Awo ni wari bonisi koni. Awa sani ke oke ni sama mone application yi. Awe wari soro aka konti bonisi la. Kadam ne credit la. Abon matele. Fuka tase kurani di saralima. Ope bonisi soro ni bela. Naka bonisi buguna doron. Obse ka yelema aka sama mone konti la ka sani were ke na ye walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yere la aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walima App Store ka soro ka to sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi. An filɛbaaw ani an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na su rɔ min ye farikolo ɲɛnajɛ ye ale ko de bɛ senna nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye senandolati ye cɛlakaw ta ale jɛkuluba n'o ye fédération ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko a ɲɛmaaw n'olu ye walan sɛmɛ an yɛrɛ kun ko fédération cira koyi an ka bi invité dɔ k'a ma ko fédération ma ci dɛ ko comité exécutif de bɔra ye an caman ko dissolution ale de k'a ma k'an kana fɔ ten k'an k'a fɔ ko min ye comité exécutif ye ko mɔgɔw démissionné an ka fédération tɔnw bɛ yen a bolofaraw bɛ yen a baarakɛlaw bɛ yen Segu Jogo Keyita i ni tile i nana ka na an ka wele jaabi bi a diyara n ye kosɛbɛ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an y'a lakɔlɔsi k'a fɔ kabini fédération malienne de football ni ale calatigɛ jɛkulu n'o ye comité exécutif ye olu ye walan sɛbɛn maa 19 kumaw cayara bɛɛ y'i ta fɔ nka aw minnu b'a ɲɛdɔn aw ko min ye FIFA ni CAF ye k'olu de bɛ na ka na ko lajɛ ka sɔrɔ k'a fɔ an kan ka taa sira min fɛ sisan an bɛ se k'a fɔ k'o fana kɛra ka kɛ ni nin janvier kalo tile 5 ye u y'u ta n'u bila fɔ mɔgɔw ɲɛna bɛɛ lajɛlen kun sigilen don ka min kɔnɔ n'o ye kuntile 4 baara kɛcogo ye u y'o bɔ k'o bi an b'a dɔn k'a fɔ min ye an ka jamana kɔni farikolo ɲɛnajɛ sariya kow a n'a sɛbɛnw e bɛ caman dɔn a la kosɛbɛ sabula i yɛrɛ bolo donna la i ye baara k'a la hali n'o y'a sɔrɔ Bavier ka mandat fɔlɔ la deuxième vice président tun b'i bolo i ye walan sɛbɛn ka bɔ o bɛɛ n'a ta i taara sa ka t'i ka tɔn baara kɛ k'i ɲɛsin i ka baara ma nka farikolo ɲɛnajɛ kɔni degun mana s'a ma tuma o tuma i bɛ maaw bilasira ni hakilinaw ye ka se k'i ta fana fɔ e yɛrɛ ye mun lakɔlɔsi FIFA ka nin sɛbɛn in nalen ka na di an ka jamana kɔnɔna na. La waleya dɔw de tun bɛ Mali balontan kɔnɔ n'o ye président donc président comité exécutif donc maintenant au cas situation problème de tun bɛ bɛɛ b'a dɔn a tun t'a yɛrɛ bolo mais u continuera ka fédération gérer n'o statut bɛɛ b'a dɔn ko laban ta tɛ parce que mɔgɔ min t'i yɛrɛ bolo n'i ye fédération lajɛ État o ka bolofara dɔ de don donc u ye délégation d'a ma walasa u ka balontan gérer institution de mission de service mais a dun bɛ fɔ ko
jamana se k'i da don balontan ko la ko n'o tɛ ko FIFA ni CAF bɛ wuli an kama. Kasi jamana b'i da don a la dadon cogo de b'a la dadon cogo de b'a la parce que i y'a mɛn ballon bɛ tan ko Mali loi de fédération créée i y'a mɛn pratique bɛ fana kɛ balontan k'a pratiquer n ko ministère de délégation di donc jamana da b'a la mais an ye pouvoir dɔ de di sariya bolo dɔ transférer FIFA ma o de bɛ o fɔ mɔgɔw b'a fɔ ko état da man kan tigɛ a la sinon état da bɛ don a la fédération balontan fédération ani fédération bɛɛ ye kelen u bɛɛ sigicogo ye kelen u mode de fonctionnement ye kelen fɛn fɛn b'an fɛ yan awɔ farikolo ɲɛnajɛ fédération tɔw bɛɛ bɛ sigi ni sariya min ale fana sigilen a sigira n'o de ye o de y'aw ka statut o ye typique loi awɔ o ye loi des associations août 2004 ta an yɛrɛ bɛ mun ta k'an ka tɔnw sigi yan voilà fédération sigira n'o de ye o sariya kelen o sariya kelen kasi anw dun tɛ a se ka sariya ma bɔ FIFA la dɛ a bɔra yan de an tɛ se k'an kan kɔrɔta fanga la dɛ. voilà kɛcogo de b'a la donc ka na i ka kuma la sisan i ye question min nka i ye min fɔ i ko ko président kun t'a yɛrɛ bolo maa de tun b'a bali wa ou bien sabula a tun bɛ kaso la o de don wa voilà ou bien sariyaw nana a tun bɛ kaso la o de tun don o de la a t'a yɛrɛ bolo sisan a tun t'a yɛrɛ bolo donc n'o don o fonctionnement ka gɛlɛn parce que n'i y'a lajɛ a kɛra institution damadɔ la yan olu bɛɛ ta réglera balontan de ta tun ma se ka régler donc maintenant n'o o kɛra minnu y'a ye vague fɔlɔ nana olu démissionné na maa tan fɔlɔ mɔgɔ tan fɔlɔ in et puis bi e bɛ se k'olu fɔ parce que o y'u ka responsabilité ta k'a fɔ an bɛ min kɔnɔ a man ɲi donc olu ka responsabilité ta ko vraiment an k'a bila donc o bilalen en même temps ko peuple bɛ résultat minnu kɔ o tɛ ka sɔrɔ donc olu y'a bila olu y'a bilali min kɛ o ma diya dɔw ye jusqu'à ce que secrétaire général nana ka réunion dɔ convoqué donc k'u bɛ assemblée kɛ o kɔfɛ ni dun y'a lajɛ déjà mɔgɔ 19 ni tan bɔra la balontan bolo sariya bɛɛ ou bien sport sariya bɛɛ association sportive ni majorité plus de 50% n'o binna o kɔrɔ kɛmɛ sara ni 50 binna awɔ 50 ka taa kɔfɛ awɔ n'a ka ca ni 50 kelen ka fara a kan dɔrɔn voilà donc o la u b'a fɔ min ma capacité juridique juridiquement décision tɛ se ka ta u tɛ se ka foyi kɛ fanga t'u la tuguni voilà donc maa 9 se kun t'u ye tuguni non se foyi tun t'u ye hali kun tɛ se k'u yɛrɛ lajɛ ka fara ɲɔgɔn kan non secrétaire général ko k'a b'o de kɛ o de kɛra problème ye c'est que ale min bɛ yen bi ale de tun kan ka f'u ɲɛna nin tɛ sariya bolo mais n'ale yɛrɛ bilal'u ɲɛ k'u ka réunion kɛ o bɛ mun yira donc mais est ce que o tɛ an ka tɔnw yɛrɛ sigicogo ye parce que ale fana nana fɔ secrétaire général dɔ de kɔ bureau min sigira n'olu de nana n'ale ale na se ka f'olu ɲɛna ko o tɛ se ka kɛ k'o tɛ sariya ale na se k'o kɛ bon président b'i sigi mais e bɛ yen de k'i ka texte fana bato i ka sariyaw la ni min man ɲi i kan ka se k'o fɔ kɔni mais ne yɛrɛ fana y'u bila min man ɲi e yɛrɛ fana b'u kɔ donc e n'u bɛɛ ye kelen donc o de ye dabalinan ko ye bi k'a fɔ o secrétaire général kelen ko k'a bila ko ka phase transitoire nin kɛ walasa kalata cɛ an bɛ tila k'an da don la donc o de ye problème ba yɛrɛ bi kasi donc ni ye n ka ɲininkali la kurakuraya sisan est ce que an bɛ se k'a fɔ ko nin ye balontan ka ɲɛtaa de ye wa ou bien kɔsegi de don ka kɛ n'u ye sɛbɛn min caman CAF ni FIFA walima garijɛgɛ b'an bolo ka ko kura sigi sen kan n'a ye nin ye ka Mali balontan na segin kɔ o ye fɔlɔ mais filanan fana i ɲɛ bɛ gafe in na contradiction caman de b'a kɔnɔ u nana ni sɛbɛn min ye u nana ni sɛbɛn min ye puisque n'i y'a lajɛ a fɔra de ni circonstance particulière dɔ bɛ yen FIFA ale bɛ yamaruya ta ka organe dɔ sigi
donc nunduna organe yɛrɛ tun tɛ fédération ninnu na donc nina fɛn yɛrɛ tun tɛ puisque y avait un vide bɛɛ ye walan sɛmɛ donc maintenant ale tun kan ka na ni organe dɔ de ye min bɛ na organe d'exception puisque an b'o de kɔnɔ ka na k'o sigi sen kan ka enquête kɛ ka balontan tacogo lajɛ mais olu m'o kɛ olu nana ko statutairement ko secrétaire général kan ka fɛnw continuer mais n'i ye statut yɛrɛ lajɛ dɔw bɔra u yɛrɛ ka mɔgɔw u ni minnu ye assemblée in kɛ texte in falen kuma o yɛrɛ bɔra k'a fɔra ko ka min kɛ u bɛnna min kan k'o ma don a kɔnɔ o bɔra n'o prévu ye n'o ye Musafu Mayiga ye Segu Ligue président a bɔra n'a ye olu de tun bɛ olu de y'u ka sufɛ réunion kɛ u taara bɛn min kan u nana n'o ye salle de kɔnɔ donc yani u kana assemblée générale u tun ye bɛnkan kɛ u tun ye novembre kalo tan ye voilà donc o papier tun b'u bolo salle kɔnɔ fana a papier bɛ yen u bɛnna kan mais papier bɔtuma fɛn wɛrɛ yera a kɔnɔ est-ce que Segu Ligue président wagati Musa a kun ye bɔli kɛ n'a kuma ye kɛnɛ a ye bɔli kɛ n'a ye k'a prévu di k'u ka bɔ ko ka contredit mɔgɔ ma sɔrɔ donc o la sisan au secrétaire général kelen Kassim n'i y'a lajɛ bi ko ka affaire courante gérer d'accord mais gafe in kɔnɔ u y'o kuma fɔ mais pouvoir wɛrɛ dira ma min ka jugu ni affaire courante ye par exemple n'i ye fɛn lajɛ aspect financier lajɛ sɔrɔ ta u ko ale ni secrétaire général ni k'olu bɛ se ka u ka projet min bɛ yan awɔ Koniba donc Mayiga k'olu bɛ se ka wari labɔ alors que n'i ye statut lajɛ bi o pouvoir tɛ se ka kɛ secrétaire général a se ka wari labɔ non affaire courante la e tɛ se ka wari dɔ bɛ i tɛ se affaire courante don wa et justement n bɛ ka u ye contournement min bɛ kɛ n bɛ k'o de ɲɛfɔ i tɛ se k'o bɔ i tɛ se ka contrat ba signer i tɛ se ka fédération engager mais u ye statut bila o yɔrɔ k'o contourner FIFA o ye fɔlɔ ye filanan ta ko feuille de route min bɛ dilan ko secrétaire général k'a k'o dilan k'a coli ma olu b'a valider olu bɛna valider cogo di u bɛna yan de wa k'a lajɛ réalité min bɛ yan wa ou bien u b'a valider ka t'u sigiyɔrɔ la est-ce que o la kɔrɔ tɛ maa t'olu bolo ka ban mun bɛ ka nin baara in bɛɛ Kassim nkɔnɔ de fɔ u ye normalisation kɛ dɛ an bɛ normalisation kɔnɔ mais sans comité de normalisation installé au Mali olu yɛrɛ ka employé min bɛ FIFA la olu de y'a comité de normalisation membre ye a bɛ ka normaliser au niveau de la FIFA ce qui n'est pas normal n'i ye FIFA statut yɛrɛ lajɛ comité de normalisation bɛ sigi cogoya min na a bɛ fɔ de a bɛ sigi nin dugu la a ka jamanadenw de bɛ k'a ye Kassim donc u y'o contourner ka plein pouvoir di secrétaire général ma yan mais aspect dɔw bɛ yen a da tɛ don o la olu de b'o ta u ka compte la donc maintenant o ye soumission totale sur ce plan souveraineté bɛ min olu yɛrɛ bɛ min fɔ k'olu tɛ se ka fɛn kɛ association si nɔ la FIFA olu b'a contrôler de mais o tɛ ɲɛ dɛ olu de bɛ ka Mali ta kɛ donc c'est un problème. Donc normalement wari ko musaka yamaruya bɔli man ka di secrétaire général ma a man tɛ ka d'a ma texte ale ni double signature de don ni président bɛ yen normalement o de don fédération wariw bɛ bɔ ten président yɛrɛ kelen ka signature tɛ se k'a bɔ a tɛ se k'a labɔ secrétaire général t'a se k'a labɔ ko signature de don fo fila voilà et puis min yɛrɛ ka gɛlɛn o ye président ta ye c'est lui qui engage ale de fɛn capacité juridique ni fɛn b'ale la pour engager donc an b'o situation de kɔnɔ o ye fɛn puisque u ye texte contourner o yɔrɔ la an ka sira tɛ texte la filanan sisan u ko ko commission électorale minnu bɛ yen ko voilà bɛɛ b'a dɔn u sigira cogoya min na mɔgɔ kelen dɔ tun bɛ yen depuis 2021 a fɔra k'u ka mandat ye mandat unique ni wulila i tɛ na tuguni i tɛ na tuguni puisque e tila kuma o bɛ bɛn mɔgɔ wɛrɛ mɔgɔ natɔ ma e dun de bɛ
o élection na bɛn. Donc i ka mɔgɔ sigilen i tɛ se ka to yen o ka wagati la. E tɛ se o puisque ne olu tora yen sisan a fɔra ko mandat tɛ renouveler ni san 4 don ni san 4 bɛna ban an ka code électoral bɛ min fɔ 30 jours candidature kan ka taa commission électorale ninnu k'a déposer donc olu b'a étudier donc o commission électorale kelen bɛ yen olu bɛ se k'u yɛrɛ ka candidature ladon u tɛ se o. Ah ouais, c'est vrai parce que i yɛrɛ tɛ se k'i yɛrɛ kɛ i yɛrɛ ka candidat ye voilà k'i ka tila k'o jalatigɛ n'a ka ɲi n'a ma ɲi. donc u ye min k'o la sisan u y'o contourner u ka taa f'u ka mandat se a dan na donc o la vide fana nana u ye min kɛ u ye commission ad hoc dɔ de sigi u yɛrɛ ka mɔgɔ dɔw nommé a papier bɛ yan n y'a publier donc o de fana nana tuguni ka candidature lajɛ appel à candidature kelen donc LCBA ni dɔw tun ye candidature ladon puisque commission fila don commission d'appel des élections ani commission électorale de première instance u ye min kɛ comme ko FIFA ni CAF la min bɛ ani yɔrɔ caman u tɛ candidature mun b'u gêner u b'a bɛɛ écarter yanni élection ka se donc o sama ka bɔ yen voilà i tɛ taa élection yɛrɛ ayi donc maintenant u y'o candidature de rejeter mɔgɔ kɔrɔ minnu bɛ yen minnu tun man tɛ k'u présenter minnu ka mandat banna olu de nana k'olu yɛrɛ reconduit ta e ma problème ye est-ce que élection kan ka kɛ n'o commission électorale ye Kassim donc fo de ka falen donc maintenant FIFA ko k'o de kɛ ko o commission de bɛ to yen awɔ a y'a faamuya ko ka commission bon problème bɛ yen de mɔgɔ minnu fɔra k'u tɛ reconduit 4 ans non renouvelable code électoral la bɛ yen b'a jira la mandat unique mais u ye prouesse de kɛ k'a to u ka mandat ka ban ka sɔrɔ ka na tuguni k'u ladon puisque fɛn tɛ redevabilité de u ye service n'i y'o commission électorale lajɛ Kassim o yɔrɔ tɛ yen n'u ma problème posé yɔrɔ min commission kelen ni mɔgɔ kelen tuguni ko FIFA ni CAF fana ko k'u to yen tuguni ko k'u to yen nin kan u ka kalata in fana labɛn nin kan olu k'a lajɛ n'a sɔrɔ mɔgɔ ka maliyɛnw k'a lajɛ awɔ donc o y'o o filanan fana sabanan fana ta o ye statut ninnu yɛrɛ ye n'i ye statut lajɛ bi contradiction bɛɛ fan bɛɛ fɛ Musaf bɔra ka min fɔ o b'a la n'i ye collège yɛrɛ lajɛ minnu kan ka na fɛn kɛ élection kɛ collège fictif de bɛ yen commission fɛn tɛ excuse-moi ligue de football féminin o ma créé mais olu bɛ collège la ligue professionnelle comment dirais-je club professionnel de ligue 2 o ma créé mais olu fana bɛ collège la donc maintenant u bɛ ka stratégie de kɛ ko wɔɔrɔ wɛrɛw par exemple les clubs champions des régions ninnu k'olu kana olu ye remplacer Kassim mɔgɔ minnu tɛ statut kelen statut professionnel ani statut amateur nin bɛ se ka na ni ka baara kɛ cogo di c'est comme si enseignant i ka bɔ enseignement na ka taa administration na i b'a fɔ ale Sidibé Gaye comme o bɛ min fɔ c'était un enseignant ko sisan administrateur civil don est-ce que ale bɛ se ka enseignant ka avantage ni fɛn minnu bɛ yen k'a bɛ n'o bénéficier o bɛ se ka kɛ donc an ka club min fana don statut falen ale bi donc o majɛ minnu bɛ yen sisan est-ce que élection kan ka kɛ ni o texte ya ka fara exclusion minnu b'a kɔnɔ mɔgɔ minnu kɛlen don ka bɔ a la ani parrainage ne ni statut ma labɛn baara bɛ kɛ cogo di ko ka ɲa mais FIFA ni CAF t'a kalama k'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ nin sɛgɛn ninnu na wa bon u ko ni secrétaire général de visioconférence kɛ o de bɛ fɛn in kɔnɔ n t'a dɔn n'a sɔrɔ ministère des sports wagati minɛ na u yɛrɛ y'a fɔ an t'a dɔn n'a sɔrɔ ministère wagati min na u y'a kɛ don min mɔgɔw y'a kuma fɔ voilà u yɛrɛ tilala ka segin a kan n t'a dɔn ni ministère des sports département n'olu fana y'u ka préoccupation exprimée k'a c'u ma grand point d'interrogation parce que olu fana kan k'o kɛ voilà donc o signalelen tɛ feuille de route nin kɔnɔ bon provisoire puisque feuille de route yɛrɛ tɛ sisan a fɔra ko feuille de route bɛ na voilà donc n'i y'o lajɛ n'i ye farikolo bana lajɛ fɛn na loi lajɛ loi 2017 est-ce que
ministère des sports qui représente l'État. FIFA a intrusion mifleni en football au niveau des textes. Le ministère n'a de contradiction. C'est à toucher observation de la kata. Yannick Kato ou assemblée extraordinaire à quoi befora. Mais faut il m'a fallu. Est-ce que c'est qui s'y que FIFA ko élection qui ni texte nous aller rebado à main à pouvoir ba bolo ka FIFA wele ka funyana akoko ga mi keta ni tata chugwe puis c'est texte be au main folo ay commission munu fo ou sigi chugo fle au main avec des preuves à l'appui ministère de Soko baraka ministère de Soko ke kasine puis c'est loi de beau de fort puis en des circonstances exceptionnelles là comité donc ingérence ko kumatem ou fla de ba nyini kala ben 600 voilà. Donc, ce qui veut dire que ni ministère ici qui voulait faire c'est quand le secrétaire général ni fait faut être fallait. Faut être fallait. Donc maintenant, aller des cas intervention bi, c'est vraiment recommandé, préconisé. Ingérence T. Et bien ingérence B fordé. N'a sur comité d'obé, et bien qu'à fin de diago lika. Comité T. Et puis où est mon moun fana blind. Statut là. Normalement, on m'a intégré. Et c'est le statut contourné au rôle. Qu'a plein pouvoir dit Ama. Bien vrai que ou bas faut que affaire courante. Mais maintenant, ni secrétaire général ni Mohomi ni ou lawale demadoke bureau Chile qui vient à réunion que il faut là. Flananta a nommé na tugamina. Bebodon. Et puis, à Nana Tchougami Fanana, même à papier, problème bola, à nous interpréter au poisson. Donc, oui, flan, oui. Texte nous fana. Nous l'a dit, Bibina, allez des secrétaires généraux, allez qu'à signature bala. Texte Kouran. Et nous, Taranova, Mokalo. Ah, si. Allez, texte Kouran, il y a allé, à Kerak, allez, tout. Puis, c'est nabe, parafé, au lit à faire Bibina. Madje munu meni kono au secrétaire général clé ambeka munu fota au dossier est-ce au kanga tatuni comme na processus wéré entamé à travers ces textes là mais moi do fana ka fo président ko ni antara ni sera fait ko fana ka sa ko la ko moins ni texte bi fali jago ala ni bureau kura sigira ka bisa ka sabi anga bon yoroni na folo ka tanya fe doni ko me ko texte bi tlaka fali Kasim, munu nga kuma munu nga sirate kula kwa. Mbega fo chugamna saria ani éthique ni fena. Beba fo un acte illégal, un acte posé, hein, obtenu par un acte illégal, au fond acte illégal. Ni kolonga ka kolonde là faut retrouver la kolonde donc juridiquement au comment arrêté c'est comme si il va faut yiri aller à jurisprudence même il faut yiri yiri du empoisonné là au déunu hein ou bien ni au du yira fada voilà donc problématique befleni est-ce que nous konde ato wala semaine depuis puisque au cas élection nous ne ou tasrae ou be texte fenge chugamina kayele yelema chugamina c'est tout ça type de ligue d'eau ne démissionnel FIFA ko ni statut type de ligue ni ku kana adopter fédération assemblée là ku gato ligue be ku ga statut adopté ko li tise ga fédération ta adopté chugamina au lieu de fédération t'a contrôlé mais lui t'a adopté donc la fédération fana ko ke aka débat brumana au observation nana ni secrétaire général clean anana ayadu ou statut type de ligue ni bi ni secrétaire général clean a melbe a fin bébé donc c'était pour que le président de ligue mounou tout fait il a damné segula kana puis c'est ka fin do akono munu be mogo exclu
ko résidence ko ni fɛnw k'a sɔrɔ o yɛrɛ tɛ mal exploité même à sɛbɛn cogo man ɲi ni jalaki ni filɛ nin secrétaire général est-ce que c'est la bonne personne indiquée aujourd'hui ko ka processus ne continuer Kassim n'an b'a fɛ an ka football ka taa ɲɛ c'est là où j'interpelle les autorités. Mais est-ce que bi FIFA kɛlen ka nin kuma fɔ o b'a to secrétaire général a ka affaire courantes sariya yɛrɛ ɲɛkɔrɔ a se mun ye a se tɛ mun ye est-ce que a bɛ se ka contrat baw tɔgɔnɔ bila wa? On va fin d'a ma liberté totale d'a ma. Mais de toute façon au contrat bas liberté totale de b'a bolo comité min kan ka normaliser o comité t'anw fɛ yan ale ni FIFA mɔgɔw de don alors que normalement quand même Mali football de don décision minnu bɛ ta organe exécutif bɛ yen a kan ka bɔ yan fɔlɔ de mais a man tɛ ka bɔ FIFA la o c'est ça le problème donc autorité an tɛ se ka i sigi k'o fana lajɛ mɔgɔ kelen min ye nin fɛn caman kɛ k'a fara a ka interpellation ninnu kan n'o ye secrétaire général ye k'a fara a bɛ faux usage de faux min kɛ Ali a bɔra salon na sini communiqué tribunal là pour une question des problèmes de faux usage de faux et puis sans compter que a papier dama min bila de faux ka taa tasi ninnu ni fɛnw na j'ai les preuves et ça c'est la bonne personne indiquée surtout il n'a à ma administration de sport kɛ a ma fɛn kɛ il n'a pas la compétence requise pour que ka nin fonction kɛ bi kasi ne de y'a f'i ye a tɛ se ka baara kɛ a compétence t'a la ne de y'a f'i ɲɛna on a travaillé ensemble. Mais je le défie. Comment est san fila kɛ baara la ka ban a ye sɛbɛn caman fɛ min bɛ Mali kunkan ka ban minisiriso ye o sɛbɛnw minɛ k'a fɔ mɔgɔw de bolonɔ bila o sɛbɛn na a ye Mali fɛ ko est-ce que o bɛɛ bɛ se ka segin bɛ se ka kɛ kɔ o bɛɛ la bi wa? Non o min kɛra o tɛmɛna o n k'ale ye dɔ de nɔ labila ou bien o m'o tigi ka contrat rupture k'a la a ka contrat ma ban mun b'a to ale tɛ se ka bɔ yen n'an b'a fɛ an ka balontan wɛrɛ ka n'a nɔ na pour que balontan in bɛ se ka mais comme comité tɛ yen comité de b'ale ta comité tɛ yen justement a bɛ nɔrɔ bila cogo di o yɛrɛ de ka nɔgɔn n'a bɛɛ o pouvoir min bɛ État bolo jamana yɛrɛ avec loi 2017 ni en concertation avec la FIFA puis c'est fɛn bɛɛ ye texte ko de ye o FIFA ni FIFA yɛrɛ ɲɛ jɔ la a fana b'a ɲɛ jɔ la n'a ka texte ni ne b'anw fɛ yan c'est tout ingérence tɛ o an bɛ vide de kɔnɔ an bɛ situation exceptionnelle là Kassim quand il y a une situation exceptionnelle bi an bɛ min na il b'a kɛ tu analyses et puis il va normaliser quand le système est corrompu à l'intérieur le droit même dit de normaliser o ye bi o kɛra état fonctionnement ye o kɛra balontan bolo fonctionnement ye o pareil Sulemani Bobo Tunkara ko k'a bɛ n'a fɔ k'u ye sariya min dilan tan cogo la k'a bɛ n'a fɔ ko a labɛnnen don ka maa dɔw kɔnɔ ka nin ko nin bɛɛ lajɛlen sigi sen kan a ye hakilina ye mun ye o la FIFA ka nin sɛbɛn ninnu bon FIFA ka nin sɛbɛn ninnu filɛ nin ye vraiment taafan yɛrɛ tɛ nin na ne bɛ ka min fɔ exactement puisque c'est tellement flou i tɛ se k'a da la n'a kɛra sisan élection ka kɛ pour revenir à la question de Sulemani il a raison puisque n'a kɛra sisan foyi ma falen an bɛ nin situation kelen na ce sont les mêmes qui vont revenir mais o de don kɛ puisque n'i ye collège lajɛ bi le collège est détenu pratiquement par les membres et la majorité par les membres qui étaient dans l'ancien comité exécutif, notamment les présidents des clubs, des ligues, qui leur étaient favorables. Donc c'est là qu'il faut faire extrêmement attention. Et c'est comme s'il y a une certaine... Non, Kassim, quand il y a un vide, quand il y a un comité de normalisation, ou bien transitoire, mimi, au début c'est qu'à et puis au là, texte bala. Comme mimi de là, mimi donc bala. Donc maintenant, il sait quoi, il profite au fait, qu'à fin BAC. Mais quand les textes sont là, tu peux pas aller au-delà des textes. Ah, Chara, même Chara, nous connaissons, mais pas que nous les Jaguar. Jaguar. Donc on fait donc maintenant, non, donc maintenant, nous
al mɔgɔ minnu gɛnna olu da tɛ se ka don a la minnu gɛnna ka bɔ fɛn na minnu gɛnna ka bɔ fédération na ani minnu bɛ yen ni tɔn b'u bolo n'u u da kan ka don farikolo ɲɛnajɛ kuma na n'u sen tɛ ko la mais minnu gɛnna u bɛ na dɛ o bɛ se ka na assemblée la ah non minnu gɛnna n'u ka voix b'u bolo u bɔra comité exécutif la o mais u ma b'u ka club la o donc voix b'u ka club bolo bi donc démissionnaire bɛɛ bɛ se k'a fɔ k'i bɛ tila ka na tuguni si i bɛ t'i ka club représenter et puis ni liste dilanna puisque scrutin de liste de don i bɛ se ka taa dɔ ka liste kan jɔn bɛ interdit ah non FIFA yɛrɛ ko fɛn condition fɔlɔ ye pas d'exclusion dans le football ala anw yɛrɛ b'o kɛlɛ de la puisque statut min filɛ nin ye a bɛ dɔw exclu donc an fana awɔ mais n'a b'o kɛ ni FIFA ko ka t'o sira fana fɛ tuguni est ce que o bɛ ɲɛnabɔ wa mais n ko de ye problème ye o de y'a to il faut normaliser jɔn de bɛna na se k'a fɔ FIFA ɲɛna sisan ni sariya ninnu man ɲi a y'a to an ka sariya ɲumanw sigi bɛɛ ka bɛn kelen kan an ka taga jɔn de bɛna na se k'o kɛ o ye département de Kassim ça c'est l'état état ma kuma fɔlɔ voilà donc u kan ka makɔnɔ et puis u ye FIFA fana u ye ouverture dɔ k'a la pour l'instant comité de normalisation ko m'a rejeté définitivement quoi a FIFA yɛrɛ fɛ yen u ka papier in kɔnɔ puisque ko étape institutionnelle dɔ bɛ yen donc n'u y'a lajɛ dans le fonctionnement ani n'an ka voilà sinon c'est pas fermé il n'est pas exclu c'est pas exclu exclusion définitive tɛ u ye ouverture yɛrɛ kɛ c'est maintenant l'état si je dis l'état c'est le département de sport de profiter de cette étape. Donc, qu'on aurait le département de sport de ça, parce que ni secrétaire général tɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ an ka yɛlɛma kɛ jamana ka hakɛ bɛ min na o ka don a la o kɔrɔ ko minisiriso de kan ka maaw ɲini maa minnu bɛ nin ko in ɲɛdɔn mun bɛ sariya ni papier ninnu dɔn kosɛbɛ ka ɲɛfɔli kɛ u ye k'u bilasira u ka se k'a dɔn k'a fɔ an bɛ se ka mun kɛ an tɛ se ka mun kɛ. Oui. Fo an ka fɔ an fana ka an lamaga ka bɔ an nɔ na dɔɔni. Justement ne y'o de fɔ donc maintenant document de kan ka labɛn maintenant comment dire état ka riposte. O de kan ka labɛn même a tɛ ci u ma u bɛ se ka wele yɛrɛ puisque olu de ye feuille de route bila ka na u bɛ se ka na pour une séance de travail écouter les gens. An yɛrɛ kun bolo ko de bɛna kɛ o. Voilà donc peut-être que o bɛ sira la sinon Conor ko m'a exclu de bout en bout non mais ce qui est sûr ni secrétaire général ni y'a lajɛ ko ka processus électoral fɛngɛ et puis u bɛ ka min fɔ étape dɔ même u ye dɔw confier a la. Par exemple, la feuille de route ani chronogramme fin électoral ni fɛn. Yɛrɛ tun bɛ ne ɲininka o la n ko tile 60 min fɔra kalata ka se ka sigi sen kan extraordinaire ani candidature ka dossier est ce que ale bɛna na se k'o bɛɛ ɲɛnabɔ. Mais n k'o de don mɔgɔ kelen n bɛ k'o de f'i ɲɛna o de problème bɛ yen de. Est ce que maa kelen don. Ale kelen tɛ o ani mɔgɔ minnu bɛ ne y'o de fɔ n ko comité de normalisation bɛ FIFA la. Il reste maintenant bɛɛ b'o dɔn il faut que an ka wuli k'an jɔ comité in ka sigi yan sinon normalisation de don il veut faire la normalisation sans comité de normalisation installé au Mali. Mais est ce que secrétaire général kelen bɛ se ka nin kɛ ka kalata dɔgɔ da ka kalata sɛbɛnw ta ka maaw ta mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka na n'u ka kalata sɛbɛnw ka na olu baara kɛ ka tila ka labɛnni fana kɛ tile 60 kɔnɔ e yɛrɛ bolo a bɛ se k'a kɛ yan. A tɛ se k'a kɛ sa. Et puis a dɔnniya a capacité t'a la yɛrɛ ne de y'a fɔ sabotage tɛ dɛ ça je le dis et je le maintiens bi bi in na s'il veut a kana débat contradictoire la je vais lui dire qu'il peut pas. A tɛ se. Il peut pas Kassim. Donc an bɛ k'an bolo kɛrɛfɛ nun. Justement a n'a ka adjoint bɛ yen mais en tant ale c'est lui le problème c'est que Kassim problème tɛ se ka kɛ solution ye sa. Problème tɛ se ka kɛ solution ye minnu ye walan sɛmɛ Kassim droit de don i tɛ se ka mɔgɔ exclure. Tɔn bɛ se k'u bila ka na. I tɛ se ka mɔgɔ exclure. Ils sont pas interdits. Les activités non. Déjà que fin tout corps, faut tout corps. Et puis ils ont démissionné de leur propre gré donc ayi o fana tun bɛ fɛ a ka ɲɛ. Voilà donc mɔgɔ tɛ se ka baguma. E yɛrɛ bolo nin ko in kɔnɔna na maa jumɛn bɛ se ka na n'o bɛ se ka farikolo ɲɛnajɛ maa bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka kɛ maa sugu jumɛn ye. Bon comme ko élection de don scrutin de don mɔgɔ a bɛ minnu ta ka liste kan puis a kelen tɛ se ka na.
ay kelen ngon tina o donc maintenant il ka lisi mu ñara tumini ñini ngo yoronna yani ka tani lisi o awo mogo mugani kelen do wa mogo tan kono donde do mbe ga min finyala mɔgɔ 19 de do réellement mais théorique hein mɔgɔ 21 do puisque nye min finyala sa ligue de football féminin ani ligue de football professionnel lu flama sigi donc olu de bɛ a jɛ puisque olu ye membre de droit de joro bulu fana wala ko nana awo membre de droit mais olu ma sigi fɔlɔ olu ma sigi o de bɛ donc bɛɛ bɛ se ka na bɛɛ bɛ se ka na bɛɛ bɛ se ka kɛ candidat ye fana bɛɛ bɛ se ka kɛ candidat ye bɛɛ bɛ se ka kɛ candidat si tu réponds aux critères puisque il y a les critères d'éligibilité o ye jumɛn ni jumɛn ye a ka ca kɔnɔ dɛ u bɛ parrainage b'a la fɛn n'i bɛ candidat awɔ quand tu es le président liste o b'o la mais en tant que candidat nationalité ko ninnu ni fɛnw bɛɛ b'a la ani ye temps dama dɔ min kɛ i bɛ balontan milieu kɔnɔ olu b'a la ani casier judiciaire ni fɛnw b'a la o de y'a condition o man gɛlɛn casier voilà judiciaire man gɛlɛn donc mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ bali c'est un droit pour eux quitte à ce que u bɛ tugu min kɔ ou bien ni min y'a dilan ou bien ni mɔgɔ min bɛ tugu kɔ olu b'a dɔn de k'u bɛ se k'a kɛ ne ko nin bɛɛ la sisan a ka kɛ FIFA ale ko k'ale ni secrétaire général de bɛ kuma u ye kuma ko kelen k'a ye sɛbɛn bila ka na ye fɛnw kɛ mun b'a aw yɛrɛ bali yan aw minnu yɛrɛ farikolo ɲɛnajɛ ɲɛnabɔbaw ye aw minnu ka musaka b'a la aw minnu ye ligue ninnu fɔ aw yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn fɛn dɔ kan k'a fɔ ko tiɲɛ na n'an fana m'an kɔlɔsi an taatɔ don duuru n'are jukɔrɔji la mun b'a aw yɛrɛ bali k'o kɛ bi mun b'o o bali n'i ye fait de euro lajɛ même les membres statutaires droit de vote b'u bolo mais ils n'ont aucun droit ka taa secrétaire général fɛ yen ou bien ka assemblée convoquer à travers la feuille de route puisque le pouvoir est concentré maintenant. secrétaire général kɔni ta ye ko ye voilà donc FIFA ni CAF kɔni y'o fɔ ka ban o de fana y'a paradoxe ye Kasim. awɔ ne ko de voilà comme sisan comité tɛ yen awɔ maa minnu bɛ par exemple sisan n'o ye entraîneur ka tɔn ye n'o ye dɔgɔtɔrɔw ka tɔn ye n'o ye joueur kɔrɔw ka tɔn ye maa maa bɛ yen k'o bɛ fédération kɔnɔna na ligue ale ni club de première division ni deuxième division mun b'a aw yɛrɛ bali ka fara ɲɔgɔn kan yanni nin ko in cɛ k'a fɔ tiɲɛ na an b'a fɛ a ka kɛ ta ka ɲɛ ne mago b'o yɔrɔ de la mun na o tɛ se ka kɛ. Kasim question d'intérêt ani privilège ko de don ni min bɛna fɛngɛ balontan minɛ la quand tu parles de consensus hein il faut s'attendre au désordre si bɛn tɛ se ka sɔrɔ mais n ko de don i bɛ dɔ de ta minɛ dɔ ko pouvoir b'ale bolo a fɔra sisan n'a ko k'a ka bɛn a la même ka liste dilan voix bɛ dɔ bolo o tɛ ta kɔnɔ puisque e yɛrɛ y'a kuma fɔ nombre joli don 19 mais a lajɛ jama min bɛ électoral la mɔgɔ 70 ni kɔ mais minnu fana a ka di minnu ye n'o ambition b'olu la ni dɔ ko k'a b'i kun bɔ olu bɛ taa fara o kan e bɛ se k'u bali wa donc a ka ɲi tan cogo in de la bɛɛ k'i labɛn a ka ɲɛnabɔ a ka ɲi tan cogo in na ni bɛɛ y'i labɛn ka papier dilan ka ɲɛ problème y'o de mais il faut partir sur des bases saines. awa a kun ka di ye i kun ka ɲɛfɔli kɛ n ye parce que an y'a ye k'a fɔ coupe d'Afrique banna dɔrɔn malidenw wulila ka mankan daminɛ ko fédération ka taa u ko ko fo farikolo ɲɛnajɛ in ka yɛlɛma o yɛlɛma bɛ sɔrɔ cogo di ka nin to tan cogo la. non o ye yɛlɛma min fɔ a yɛlɛma tun bɛ ka daminɛ ka na mais a jɔra sira de la FIFA ka fɛn na pour protéger les intérêts du président sortant a n'olu yɛrɛ ka intérêt Dieu seul sait ni audit kɛra bi fɛn min b'a kɔfɛ donc nin bɛɛ c'est pour audit ko kuma m'a la o ayi c'est pour empêcher que audit ka kɛ u ma audit fɔ u yɛrɛ ye min fɔ man jugu n'o ye n'i ko mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka taa wari labɔ a droit tun t'a bolo statutairement k'a ka taa labɔ sariya t'a yamaruya e y'a yamaruya a k'a kɛ c'est mais an yɛrɛ ka jamana bɛ se k'a fɔ ko o tɛ se ka kɛ an fɛ yan wa parce que Mali ka wari de don n bɛ k'o de fɔ o bɛɛ bɛ dépend jamana yɛrɛ de kan ka wuli k'i jɔ voilà ni Kasim a kuma fɔ man nɔgɔn a faamana sinon segu b'a faamana sinon ni audit nin kɛra et puis pire que ça aussi n'i y'a lajɛ bi ministère des sports ye audit kɛ u y'a kɛ mais résultat bɛ min depuis janvier a daminɛna a prorogera a donna tan fo bi a mɛn yanni an ka baga FIFA an yɛrɛ ye dɔ kɛ yan a bɛ min bɔ kɔni fɔlɔ
Ama ye kɛnɛma fɔlɔ. Kasi. Ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ balontan na n y'a f'i ɲɛna sisan n ko tɔn minnu bɛ yen jɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛ fédération yɛrɛ bureau sigi docteur olu la joueur kɔrɔw b'a la nka bi joueur kɔrɔ minnu bɛ tunga la olu ka kumaw cayara dɛ u yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ la hali bi k'a sɔrɔ Bamakɔ kɔnɔna na yan INAFOM ɲɛmaa bɛ an yɛrɛ kɔrɔkɛba bolo n'o ye Cheikh Diallo ye olu fana y'a jira k'a fɔ ko olu ka fɛlaw ye olu b'a fɛ min ka kɛ yɛlɛma min ka kɛ a bɛ n'a fɔ joueur kɔrɔw fana kɛra kan fila ye olu kan fila bɛ se ka bɛn kelen kan cogo di fana olu fana fɛ da ka don kow la. Bon ɲambo o ko ninnu na tu sais que bicéphalisme a bɛ organisation bɛɛ kɔnɔ et puis fédération in de y'a créé u bɛ dɔ reconi u tɛ dɔ reconi ani min b'u surtout min bɛ voix las'u ma. An bɛ m'u mago ɲɛ. Voilà u ye o de kɛ n'i y'a lajɛ même si de bɛ ka maka sa la arbitre kɔrɔ tɛ yan arbitre bɛ hɛrɛ mangana bi yan u ka association in k'u ye assemblée kɛ k'a kɛ min tɔgɔ yɛrɛ la ko document min b'a bolo ko fɛn tɛ olu y'a attaqué le même secrétaire général encore. Olu yɛrɛ arbitre yɛrɛ ka tɔn. Arbitre ka tɔn o foyi Kasim olu yɛrɛ y'a attaqué pour faux usage de faux bi. Donc u ye groupe de tila et puis a groupe tila a tun bɛ ka migrer ka na se fɛn ma koyi a ka don club kɔnɔ n yɛrɛ ka don ligue kɔnɔ hali siɲɛ wɛrɛ ni a tun tora tan u tun bɛ ni club ou bien ligue min tun t'u fɛ u tun bɛ membre wɛrɛ ɲini i b'a fɔ u ye min ɲɔgɔn kɛ Segu ligue Segu sigi la donc il faut faire abala sinon ancien joueur ninnu c'est bien ani Kulukoro ni Katiw voilà ancien joueur c'est une option. Ni ye min f'i ɲɛna sisan balontan na exclusion tɛ yen o c'est une option dire que balontan na kɔrɔ minnu filɛ ye a dɔw tɛmɛna olu ma se o fana tɛ se ka kɛ règle ye o ou bien ni balontan ou bien ko balontan na kɔrɔ de fana dɔrɔn bɛ se ka kɛ o fana tɛ se ka kɛ règle ye mais balontan na kɔrɔ de y'a kɛ ka tɛmɛ o voilà o y'a kɛ ka tɛmɛ mais a tɛ se ka kɛ règle ye n'a ma ɲɛ o bolo o kɔrɔ tɛ ni mɔgɔ wɛrɛ nana k'a tɛ ɲɛ Kasim o fana ça c'est aller trop vite. Donc mais ne bɛ fɛ ka parce que n'i ye a lajɛ hali bi an filɛ kuma na sisan dɔw bɛ ɲɔgɔn ye la France lajɛ dɔ bɛ sen na effectivement vérité sur le football malien olu bɛ sen na bon olu sugu bɛ se ka kɛ cogo di k'olu bɛ jɛkulu sigi nin bɛɛ bɛna kɛ dadon yɔrɔ yɛrɛ t'u la a kuma na yɛrɛ mais olu ta ye min ye olu ta ye au moins ka mɔgɔw conscientiser et puis apporter des solutions ni fɛn min bɛ kɛ autorités tulo b'a la o tulo b'a la donc ɲuman u b'a sama kɔnɔ donc c'est pas mal puisque bɛɛ bɛ ka a kɛ de u ŋaniya ye a ka kɛ ka ɲɛ donc u fana b'u ka piste solution de sortie fɛɛrɛw fɔ donc olu bɛɛ de faralen ɲɔgɔn kan Kasim fɛn ɲuman bɛ se ka kɛ. mais est-ce que nin wagati in na tɔn minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'u sera ka fɛɛrɛ ɲuman sɔrɔ yɛlɛma bɛ se ka na yɛlɛma min n'aw bɛ k'o laɲini wa club minnu bɛ ani jɛkulu minnu bɛ yen n'u bɛ fédération hukumu kɔnɔna na ka yɛlɛma don si e bɛ ka min fɔ quand n'i ye club ninnu lajɛ c'est vrai équipe nationale retombée ninnu fɛn bɛɛ na équipe nationale ninnu na mais la pratique du sport puisque ballontan de don n'a retombée nana bi a club filɛ u bɛ mun sɔrɔ mais n'a bɛ utiliser ka ɲɛ u bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ même a bɛ jigin duguma mais il faut que club minnu fana bɛ yen olu k'o de dɔn ani ligue minnu bɛ taa budget in voter quand tu regardes le budget de la fédération an bɛ taa min na fɛn commissaire au compte y'a ka fɛn kɛ rapport kɛ il y avait près d'1 milliard de dettes fournisseurs non justifiées en plus il y avait même pas une nomenclature liste fin des clubs k'a fɔ minnu affiliés non minnu bɛ nin wari sara o tɛ il a même dit dans son rapport commissaire au compte et puis a fɔra tuguni dans le budget ko wari dɔ kan ka di club ma o b'a kɔnɔ club ma foyi sɔrɔ et puis filanan immobilisation ninnu par exemple bâtiment ani fɛn minnu bɛ yen u ko à peu près 3,8 milliards mais inventaire t'a la foyi t'a la mɔgɔ si t'a a véracité dɔn kasi i tɛ dabali ko min kɛra o la o rapport min bɛ yen
hein a membre que l'on t'a voté où son nom au budget voté assemblée générale au moment kalan point d'interrogation wa kalan mais wa kalange wa sravala c'est délégué ça va beta regarde la ligue de bon ngab makota ou bien c'est 3 délégués au beta kata toute une région engagée à un privilège. C'est là il faut revoir les textes. Hein? Nous faire un avantage boulot à bana fait un fou ou y en a beaucoup. Mais bi est-ce que jorana do te ela sabula aw munu rebe baraka duguma ka demsonu ta ku dege bolontana fu ka saka yele sanfé club duguma mi centre de formation na kana ga fonsigi demsonu to kala dula tantu be ka folo kadu ka kubu kumbe et junior ka kubu tumbe ne ra bala assemblée nationale président me kubu do financer an espoir ñu bép metan di agnete ni sila centre tigi munu fana be jamana ko nana olu re date ni kuma ni sila parcours ina yadun ti saka nye fo an rega baraka an fe ya est-ce que hakli tolo no o ko ina ni ko in se fe mega mi fi na kasi o mi flé o be do programme kono ni président kuram mena bon mega mi fi na la mais comment amusaka be na awo amusaka be na si projet forward do point do de be iboke ibe ni championnat keta ni junior national ke et au niveau des garçons kake au niveau des filles ou bien cadet nous au be warbe Olivena. Mais à fond à programme be blakata abe fenge a warbena et de la abe sanjilbo il a fort il de la championnat national junior bon voilà donc ni de be kan a fenge gouvernance là donc ni mo kura minana o dato amante gata élection là ni to kala sakasi pour normalisation non BS qui se gafo ko ibena wasa sabula ministry ordonnance do takunu conseil de ministre la farkuru ina jere sharia en fait appel jelen kan ga fali ko jamana bina na joro la Kasim c'est vrai papier do a jara be mo fin mais à exécution Allah wali alisa sinon même Corolina a tout se ga doké tango kumate a fanga buyana tuguni to fara la gouvernement re yamaria di sisa donc amante ga kele asoro aywa normalement et puis problème il faut que suivi régulier de fana que fédération nous sinon ni fin chama eta hein ni texte nous be déposé un mois après département des sports là ils ont des conseillers juridiques là. Mais c'est une contradiction quand fanga seina hein bibina kasi aya ni kuma kunja kuma mbi fanga wati dafara ne ko be min fo ni akanya a be dépenser sans autorité notamment la tutelle enfin les délégats aller de délégation dit non le département des soirées d'analyser qu'a fait des routes décrypage que qu'a fait un blanc qu'a FIFA là autrement ne peut pas boire sinon avec ça là papier blanc na fédération gouvernement na ku jabi voilà décryptage que point par point avec des arguments juridiques à l'appui et statutaires qu'a chuma autrement ne peut pas boire sinon n'entra ngono Kasim Mbega mi finira. C'est comme si Tasma Bible Mbega est censé faire là. Donc, ne koninga fin yodi. C'est de revenir sur ça. Pas de revenir qu'à faut que FIFA casse côté mais avec des arguments à l'appui, comme oui vraiment fin tatou. Donc, kake absega remodeler chogamina. Rien n'est. Aywa. Sekou Diogo Kassim, ça fait un plaisir. Quand on a vu là, ben moi le munum sega moi kunafoni, ça c'est à ton actif vraiment. A jarane donc ambi refu, iga wili ga jola. Merci beaucoup Iketa. Tlega na ningara outlo na onyo garske ni anga sokomada na blaseli kun fola soni sisa amta fala fa am soroka se kana kun flana na
conseil ministre ale kibaruyaw bi a wulila minnu kɛlen no an ka jamana kɔnɔ ale ni kibaruya wɛrɛw k'olu da outlook ka préfet caman jɔyɔrɔ dir'olu ma min ye jɔnjɔnw fana dira n'o ye jamanakuntigi ma 30 kɔ sɔɔni sa an bɛ taa Falaye fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na baabu ale kun filanan kan. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn saraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Estade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen do yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya ni lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔn ka wuli ka bɔ o sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ APDP ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to